Joliba TV News filɛbaw ani radio Joliba lamɛnbaw an ka foli ani tanuni bɛ taga ɲɛsin aw ma nin waati na aw minnu bɛ k'an filɛ ani aw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw ni ɲɔgɔn aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ ka gafe minnu bɛ bɔ don o don limanaw an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ min ye gafew ye u b'an bolokɔrɔ caman don an bɛna an da don minnu na sisan k'olu lakali aw ye. Teliya yɛrɛ la gafe fɔlɔ min bɛ ni o ye faso ka fasilili sɛbɛn lesɔrɔ ye ale daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la kumanin bɛ bi a y'a jira k'a fɔ ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin baloko nasiraw la an ka jamanaden minnu ni olu bɛ Moti mara fanfɛlaw la ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma baloko nasira la a jirala k'a fɔ tɔni 43 ɲɔgɔnna olu de kan ka taa di maaw ma fo o sigiyɔrɔ la Moti mara kɔnɔna la o de senfɛ min ye an ka jamanakuntigi ye Colonel Asimi Goita ale ye wulikajɔ yɛrɛ kɛ bi a jirala k'a fɔ maa 1,000,000 a n'a kunkanfɛn Moti mara kɔnɔna la olu de bɛ lahalaya kɔnɔna la min ye balo tɛ sɔrɔ u sigiyɔrɔw la o de y'a to Colonel Asimi Goita ko a ye wulikajɔ kɛ bi walasa ka taa nin baara in ka taa a nu dɔn lesɔr ka fɔ la o la sa ni jateminɛ kɛ baara min ye ni a bɛ daminɛ bi yɛrɛ Moti mara kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Colonel Asimi Goita min ye an y'a fɔ ten min ye balodin ye a bɛna se maa 1,000,000 ani murumuru 3 minnu bɛ baloko dɛsɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la nin waati in na yɔrɔ ni jateminɛ kɛ Moti mara ni y'a jateminɛ ani jamana camancɛ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen lakanabaliya kɛlen don ka sigibaw bila gɛlɛya dɔ kɔnɔna la nin waati kofɔlen ninnu na min kɛmɛ sababu yɛrɛ ye limanaw ni jateminɛ kɛ denmisɛnninw tɛ taa kalanyɔrɔ la min ye sɛnɛkɛlaw tɛ ka se ka taa u ka forow la min ye denbayatigiw ye bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don nin waati in na ni dun y'o gɛlɛyaw fara ɲɔgɔn kan limanaw a bɛ na ni baloko dɛsɛ ye o de y'a to kabi san 2002 waati fo ka na se sisan ma fɛɛrɛ dɔw bilala sen kan fɛɛrɛ minnu n'u kama ko min ye insécurité alimentaire o plan min ni o ye fɛɛrɛw ye ni jamana ɲɛmaaw y'a bila sen kan limanaw walasa ka se ka balo di maaw ma fu falaki fo u sigiyɔrɔw la maa minnu bɛ yen na a kɛɲɛ yɛrɛ to olu kɔnɔ a jirala k'a fɔ baara in a bɛ don o de da fɛ walasa n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ fɛɛrɛ min ye nin ye ni an kɛrɛfɛ jamanaw i n'a fɔ CEDEAO jɛkulu jamanaw olu ka sigi min kɛra avril kalo tile 30 ni o kɛra tako 17 yɛrɛ ye balo dɛsɛ ko nasira ninnu na san 2020 ani san 2021 jirala k'a fɔ nin wale a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la o de la sa a jirala k'a fɔ miliyari 23 ɲɔgɔnna jɛrɛ min kɛra a jirala k'a fɔ o de bɛna don a da fɛ nka min ye Mali ta ye walasa bagan minnu bɛ an fɛ an ka jamana ye bagan mara jamana ye bagan dumuniw bɛ se ka di bagan maralaw ma cogo min na maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye bagantigiw ye olu ka balo fana bɛ se ka di u ma fo u sigiyɔrɔ la hali n'a sɔrɔla lakanabaliya kɛlen don ka maa caman bali i ka i sagola ko kɛ n'o ye forolataw sugulataw a n'a ɲɔgɔnna caman o de la jɔla k'a fɔ tɔni 43 ɲɔgɔnna malo b'a la ɲɔw b'a la ka taa se fɛn caman ma minnu bɛ don baloko hukumu kɔnɔna la min ye Colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ bi k'i kunda Moti mara kan walasa ani jateminɛ kɛ baloko in a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na Moti mara yɛrɛ dɔrɔn tɛ a jirala k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla la i n'a fɔ Tombouctou Tawudeni maa 150 bɛ yen bi minnu bɛ nin lahala in kɔnɔna la min ye hali ni jateminɛ kɛ Gawo mara fana na a jirala k'a fɔ maa 300 bɛ yen fana minnu bɛ baloko dɛsɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la Kidal ani Menaka fo ka fara Moti mara kan ko maa 600 bɛ yen minnu fana bɛ baloko dɛsɛ hukumu kɔnɔna la waleya min ye nin ye a jirala k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu bila sen kan walasa an ka jamanaden minnu bɛ yen ni olu bɛ kɔrɔnfɛla la ni lakanabaliya kɛlen don ka u bali fɛn caman na u tɛ se k'u sago kɛ min bɛ se ka na ni baloko dɛsɛ yɛrɛ ye ko nin waleya in a bɛ don o de da fɛ fasiri filɛ nin ye an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ fasiri min don jamana ka fasiri don ni an bɔra o kɔnɔna la limanaw min ye fasiri sɛbɛn minnu kama ko l'indépendant limanaw ko segin bɛna kɛ kokura an baarakɛɲɔgɔn kunnafonidila min bɛ yen ni o ye Birama Ture ye ni ale tunna san 2016 limanaw ko sariya wulila n'a a ko ye tuguni a jirala k'a fɔ Interpol maaw Mali Interpol ko olu filɛ nin kunun ko yɛrɛ ntɛnɛn ka min ye mandat d'arrêt international no sariya bɛ o yamaruya limanaw i mana kɛ jamana fan o fan ni siga kɛr'i la k'a fɔ i bɛ tanama ko la limanaw walima jalaki bina i ka
mandat d'arrêt international ko dara jamana kuntigi koro denke ni o ye Karim Keita ye limana a yɛrɛ kun bɛ député la commission défense assemblée nationale a kun b'o ɲɛmaya la indépendant ka kuma don limana indépendant in kɔnɔna la ka kunnafoni walawala a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na min ye Karim Keita ye Interpol min bɛ Mali tɔgɔ la k'a filɛ nin ka nin mandat d'arrêt international ni o ye sariya yɛrɛ ka wuli a nɔfɛ a mana kɛ diɲɛ fan o fan limana ka wele ka na a ɲininka sariya hukumu kɔnɔna la jalaki min ani sigasiga min tan bɛ k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye a kunnafonidila Birama Ture min na a tununa limana san 2016 fo kana se sisan ma jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ min ye n'o ye Karim Keita ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kacho limana kunungo ntɛnɛ yɛrɛ ni kuma fɔra jala k'a fɔ Interpol ma o kelen kɔ ka sɛbɛn a bila min ye communicat ale ka bolo ka communicatif procureur de filɛ ka min ye ni sɛgɛsɛgɛli ka a bɔ ka bin ko Karim Keita a ka ɲini a ka ye a mana kɛ diɲɛ fan o fan ka na ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Birama Ture min ye kunnafonidila ye n'a a tununa limana ko yɔrɔ Karim Keita waati min na a tun bɛ députéya la waati députéya birifini tun b'a kan min ye sariya ye kiri maaw kun tɛ se ka a minɛ maa maa bɛ yen n'i ye député ye Mali kɔnɔ Mali sariya y'o fɔ kiri tɛ se ka i kiri o waati la kuma in kɔni fɔra tan ni ka segin kɛra ka sariya tigilamaw welela k'u da don a la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka limana o n'a ta o ta Karim a waati députéya birifini tun b'a kan foyi ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko siratigɛ la nka limana ko dossier min ye nin n'o ye Birama Ture ka tunni ko kiriw ye a wulilen filɛ k'a jɔ kokura n'o de kɛra sababu ye hakililajigin na yɔrɔ Birama Ture a yɛrɛ ko a si bɛ taa san 50 ɲɔgɔnna na min na a tunna nin cogoya la kunnafonidi sɛbɛn bɛ yen n'u kama ko le Sphinx a kun bɛ sɛbɛnni kɛ o de la Adama Darame u ka fasirili sɛbɛn de don Adama Darame min yɛrɛ bi na ale bɛ min bɛ tali kɛ sigila faransikaw fɛ yen sigi min na a yɛrɛ sago tɛ limana a bɛɛ lajɛlen nin ko in hukumu kɔnɔna kelen ye walasa ni jateminɛ kɛ ale Adama Darame kelen kuma bɛɛ a kun bɛ jalaki yɛrɛ ta ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Karim Keita ma k'a fɔ ko min ye Birama Ture ka tunni ko ye limana ko a sen b'a la ko ale yɛrɛ sigalen don a la o de y'a to nin waati in na yɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kun kɛra o waati ko sécurité d'état ma o ana kɛ Birama Ture kun b'olu bolo ko u y'a ɲɔgɔsi fo ka taa a bɔnɛ a nin na walasa yɔrɔ Birama Ture a ka tunni la Karim Keita min na ale tɔgɔ fɔ b'a la limana a jala k'a fɔ bi kunnafonidila in ka tunni hali sisan an bɛ yɔrɔ min na ɲɛma se ka sɔrɔ a la nka waati jalaki min ni Karim nɔfɛbaw ye o ta ka ɲɛsin kunnafonidila in ma ko ye k'a fɔ a y'i da don Karim yɛrɛ ka fɛlakow la min ni a kun man k'i da don o la o de kɛra sababu ye limana ko u ye tɛgɛ k'a la ka ko latɔn na nin waati in na min ye Karim yɛrɛ ye ko a na kɛ a fa ka fanga binnen a bɛ Côte jamana kan nin waati kofɔlen na fasiri ka kuma don l'indépendant ale indépendant kelen na limana ko min ye a bɛ san 3 bɔ sisan sous-préfet min ni o ye Falkɔ sous-préfet n'a bɛ Segu mara la Ali Sise ani min bɛ tali kɛ Gurumara Rosso préfet Dirisa Sanogo limana ko ninnu bɛ ka wele bila damakasi yɛrɛ don ka ɲɛsin faamaw ma k'u ka u tɛ olu magɛn wa olu minnu bɛ yen ni u bɛ bamacimaw ka bolo ka bi limana a kɛɲɛ to olu kɔnɔ u ka se ka bila ka bɔ ninnu ka bolo kan indépendant ka kuma la walasa ja dɔ de bɛ yen ja min ni u bɔra o kɔnɔna la sous-préfet ani préfet min ye nin ye ni u minɛna san 2019 ani san 2020 Segu mara kɔnɔ ani Tombouctou mara kɔnɔna la maa fila in bɛɛ lajɛlen limanaw a jala k'a fɔ u bɛ ja in kɔnɔ nka gulokibaw de b'u la u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u bɛ ka welewelema damakasi k'o bila cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma walasa u bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'u bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ hali u nɔfɛ jamaw kɛ maa minnu bɛ yen n'u y'u somɔw ye u bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa olu bɛ se ka bɔ bamacimaw ka bolo kan cogo min na o de y'u ka welewele dakan ye indépendant ka kuma la n'i ye jateminɛ kɛ a jala k'a fɔ u bɛ maa kofɔlen minnu bolo o ye min bɛ tali kɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye GSIM maaw ye ko u bɛ olu de bolo min bɛ tali kɛ sous-préfet ani préfet min ye nin ye Farakɔ ani Gurumara Rosso olu de sous-préfet don hakililajigin na limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ cogoya san 2019 hakililajigin na waati min na préfet min ye nin ye ni limanaw a tun b'a ka bolimafɛn kɔnɔna la ani Segu yɛrɛ cɛ kilomètre 20 ɲɔgɔnna
ko commando do mini o tarabi aka kasoroni abaka barakero yerela no sous préfecture o mi Idrissa Sanogoye ale mi gumararuso sous préfet ale yɛrɛ minɛna mɛkalo tile fila san ba fila ani mugan waati min na a tun bɛ a ka bolimafɛn kɔnɔna la limanaw u taara bin a ka k'a minɛ ka taa n'a ye fo sisan limanaw ko ninnu ma se k'a ye u kɔni bɔra ja dɔ de kɔnɔ ja min n'u bɛ ka welewelemada kɛ jamana faamaw ye walasa u bɛ se k'u magɛ cogo min na indépendant ka lakali la bi sɔgɔmada in na limanaw a jala k'a fɔ ko kabi san ba fila ani tan ni seegin fo ka na se san ba fila ani mugan ma a jala k'a fɔ sous préfet ani préfet ma wolonfila olu de jasora faamaw fɛ n k'a fɔ mamacimaw fɛ limanaw hakilila jiginna fana a jala k'a fɔ kabi san 1991 fo ka na se sisan ma min ye san 1990 a jala k'a fɔ préfet ani sous préfet ma 20 ɲɔgɔnna olu de fana minɛna nin cogoya in na fasiri sɛbɛn minnu kama ko indépendant limanaw an ye ni kunnafoni sɔrɔ a kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la n'an tora kunnafoni lakali la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye indicateur de renouveau ye ale kumana limanaw ko jamana ɲɛmayaso la n'o ye présidence ye kulubakaw fɛ a jala k'a fɔ ko a bɛ maa 14 ɲɔgɔnna bɔ minnu ni olu ka sariya minnu bɛ yen ni u bɛ jɔyɔrɔ d'u ma i n'a fɔ conseil spécial conseil technique ani ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ kɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ ani minnu yɛrɛ bɛ kɛ n'o ye chargé de mission ye limanaw a jala k'a fɔ ko olu maa 14 ko olu ka jɔyɔrɔw minɛna u la minnu tun bɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɛrɛfɛ maa fɔlɔ o ye Louise Cheikh Sissoko ye ale ye administrateur des affaires ye a tun bɛ secrétaire à la présidence de la République la maa filanan Ismaila Sako ale yɛrɛ ye sɔrɔ dɔnbagana ye gestionnaire do limanaw ko décret dɔ fana tara k'ale bɔ a jɔyɔrɔ la min ye Mulayi Idrissa Touré ale fana ye kunnafoni ko dɔnbagana ye fo ka taa se Adama Samaseku ma ale fana ye ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen jamanakuntigi kɛrɛfɛ fo ka taa se madame Pierrette Sidibe ale fana ye min ye ɲɛta ko baara boloda ɲɛta ko ale ye o dɔnbagana ye fo ka taa se Alioune Sall ale fana tun ye jamanakuntigi ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye Amadou Mahamar Touré ale ye kunnafonidila ye fo ka taa se Sobois David Damele ninnu ye kunnafonidilaw ye minnu tun bɛ jamana ɲɛmayaso la fo ka taa se Amadou Diallo ale fana ye kunnafoni n k'a fɔ sɔrɔ dɔnbaganaba ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɔra u jɔyɔrɔw la madame Jekine Madina Diallo fo ka taa se Ibrahim Traoré ani Fuseni Doumbia o ye kalanfa ye limanaw ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a ye décret ta décret min ni a bɛ ninnu ka sariya min b'u sigi u sigiyɔrɔ la jɔyɔrɔ ninnu k'a bɛɛ lajɛlen ka segin a kan k'u bɔ u jɔyɔrɔw la ale fasiridi sɛbɛn kelen kɔnɔ ni o ye indicateur de renouveau ye limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ an ka lakɔli karamɔgɔw olu bɛ se ka dɔnniya yɛrɛ sɔrɔ cogo min na walasa u bɛ se ka kalan ɲuman dɔnni ɲuman di denmisɛnninw ma limanaw ko o kɛra tile kelen kalan ye min kɛra kunungo ntɛnɛn juillet kalo tile 5 san 2021 ni jateminɛ kɛ académie malienne de langue nationale la Bamako yan nɔ sigi min filɛ nin n'a a kɛra limanaw dɔwɛrɛ tɛ o ko an ka lakɔli karamɔgɔw u ka se ka dɔnniya ɲuman sɔrɔ ani fana dɔnniya min na kalifara u la u ka se ka o ɲuman di an ka denmisɛnnin fitininw ma o la sa baara min ni tile fila baara don ni a jala k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye gafeba ani baara boloda caman bɛ yen minnu ni an kɛrɛfɛ jamana bɛ yen ni waati ninnu na kalanko siratigɛ ninnu na ka se ka olu fana ka taabolow lajɛ o bɛ se ka don an ka kalanko kɔnɔna la cogo min na limanaw a jala k'a fɔ o de ye baara yɛrɛ kun ye walasa UNESCO o de bɛ baara in yɛrɛ kɔfɛ walasa ka se ka a dɛmɛ a bɛ fɔ baara min ma n'u k'a ma ko OD4 walasa ka se ka an ka lakɔli karamɔgɔw u bɛ se ka dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ sabu nin waati in na limanaw ni lakɔlidenw caman bɛ yen ni y'u ka dɔnniya segilen kɔ a jala k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw u bɛ kalan minnu kɛ an ka lakɔli karamɔgɔw bɛ kalan yɔrɔ min na n'o ye IFM ni INSUP n'a ɲɔgɔnnaw ye kalan ninnu a caman bɛ yen a tɛ se a seyɔrɔ la o de kama conseil technique min bɛ an ka ministériso min bɛ kalanko kunna
Amidu Morba ale ni baara in a y'a nafa fɔ kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ UNESCO ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna la u bɛna gafe bɔ gafe min n'a bɛna kɛ sababu ye k'a bila lɔkɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bolo ka waasa kalandenw limanaw olu kana fɔ u jigi kɔ kalanko nasira ninnu na. Kunnafoni filɛ nin ye an ye ni kunnafoni ninnu bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la. N'an tora kunnafoniw lakali la limanaw fasirili sɛbɛn bɛ yen n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana a ko kuma minnu kan bɛ sen na ko Farabugu ni o filɛ nin ye Dɔgɔfiri kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dɔgɔfiri yɔrɔ kumaw tun bɛ sen na bɛɛ y'i ta fɔ a ko la k'a fɔ ko jadisiw ani donsow Dɔgɔfiri mara kɔnɔna la ko bɛnkan min tun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan in k'a bɛna fɔ k'a bɔrɔtora yɔrɔ ni bɛnkan yɛrɛ lajɛ min bɛ bɛnkan min y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ min yɛrɛ kɛra so camancɛ jiri ye u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Haut Conseil Islamique Mali Alsilamɛya tɔnba maa min yɛrɛ bɛ yen n'ale ye ciden ye Conseil Islamique tɔgɔ la n'o ye Mufa Haidara ye ale ye ɲɛfɔli kɛ Nouvelle Horizon maaw yɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko fo ka se bi ma bɛnkan min n'a bɛ donsow ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ Dɔgɔfiri mara la limanaw ko bɛnkan in k'a ma bɔrɔtɔ ko nka ko kumaɲɔgɔnyaw de bɛ sen na kumaɲɔgɔnya minnu ni limanaw bɛnbaliya fitininw de don minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganmaralaw ani sɛnɛkɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ de k'a fɔ ko Dɔgɔfiri mara ko maa tɛ don maa tɛ bɔ walima ka a kɛ min bɛ ka maaw bali u ka taa ni ka segiw la Mufa Haidara ko a ma se o yɔrɔ la fɔlɔ n'o tɛ ko bɛnkan min kɛra bɛnkan in ko a bɛ sen na wa kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ bɛ sen na Nouvelle Horizon maaw sera a ma ka a ɲininka a y'a jira k'a fɔ ko kɔsa in na yɔrɔ kumaw cayara kosɛbɛ kunungo n k'a fɔ kunungo ntɛnɛn k'a fɔ ko maa 6 ɲɔgɔnna k'olu fara Farabugu dafɛlaw la nka Mufa Haidara ko o kɔni o kɛra olu ma ko balalen wa olu b'o ko kɔn kosɛbɛ nka k'a fɔ de ko bɛnkan min kɛra donsow ni min bɛ tali kɛ jadisi minnu bɛ kungo kɔnɔna ninnu na k'o tɛ kuma ye kuma min ye sababa ye o la Mufa Haidara a ko hali sisan olu bɛ wulikajɔ la walasa donsow ani jadisi ninnu u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na a k'u ka bɛnkan in kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye bagantigiw ye i n'a fɔ misitigiw minnu bɛ yen ni olu bɛ misiw bila ka don mɔgɔw ka forow kɔnɔna la bɛnkin kɛra k'a fɔ ko ni o dɔ nana kɛ ko ka misitigiw ka misiw minɛ ka taa n'a ye furuyɛriw la n'a nana kɛ tiɲɛni ma kɛ bagantigiw ka baganw ka segin u ma nka ni tiɲɛni yɛrɛ kɛra tiɲɛni min na a hakɛ ni nafolo min bɛ bɛn o nafolo ka segin forotigiw ma o kun ye bɛnkan dɔ ye bɛnkan dɔ fana kun ye k'a fɔ ko jadisiw olu ka kɛ kɔlɔsilikɛlabaw ye kungo kɔnɔna la donsow olu fana ka sigi k'a lajɛ ni tiɲɛni kɛra hakɛ min kan ka segin tiɲɛnitigi ma o hakɛ ka segin u ma kun ye bɛnkan damadɔw ye min ye jadisiw ani donsow kun ye min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a fɔ ko maaw bɛ ka marimafɛnw ni marifaw ta ɲɔgɔn kama Mufa Haidara ko bɛnkan in a ma bɔrɔtɔ ka se o hakɛ la fo ka se sisan ma olu yɛrɛ ko Conseil Islamique min ye kuma ye a b'u ni maa kofɔli ninnu ɲɔgɔn cɛ ɲɔnɔ mara la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔlɔn kɔnɔna la B6 ani B3 fanfɛlaw la sabu a jala k'a fɔ o yɔrɔ kofɔli in na ko misi 40 ani 1 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ kun minɛna maa dɔw fɛ nka u tilala ka segin u tigiw ma o n'a ɲɔgɔnna caman bɛnbaliya fitininw Mufa Haidara ka fɔ la olu de bɛ sen na ko nka a ma kɛ i n'a fɔ maaw bɛ ka a fɔ cogo min na kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la limanaw an bɛ fasiri kuncɛ ni fasiri sɛbɛn min o ye le soir de Bamako ye a kumana soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ nin waati in na limanaw ko min ye ɲɔrɔn sirifikɛ ale ka so a jirala k'a fɔ ko taa ni ka seginw olu kɛra kɔsa in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ min bɛ yen bi ni a jirala k'a fɔ a bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ni o ye Seyidu Mamadu Kulubali sira ɲɛmaaba a jirala k'a fɔ nin waati in na ale kɔfɛ tile 2 dɔrɔn min ye Razbach ale fana bisimilala Buye Haidara fɛ tile 2 kɔfɛ Seyidu Mamadu Kulubali min ye nin ye limanaw ni bi a ka jɛkulu bɛ yen n'u k'a ma ko bɛnkan limanaw a jirala k'a fɔ bɛnkan in
a bɛ ka baaraw kɛ walasa ka se bɛɛ ma maa o maa bɛ yen k'o bɛ se ka dɛmɛ kalata ko nasira ninnu na limanaw k'a bɛ ka se a bɛɛ lajɛlen ma o de la a wulila ka se ɲɔrɔn sirifikɛ fɛ yen bu ye i n'a fɔ politiki ɲɛmaa tɔw b'a kɛ cogo min na limanaw dɔwɛrɛ tɛ ka taa ɲɔrɔn sirifikɛ ka taa dɛmɛ ɲini a fɛ n'a ma ɲɛ ko kalata bɛ kɛ hali ni ɲɔrɔn sirifikɛ ka kalandenw n'o ye amalisiw ye olu bɛ se ka wuli ka kala ta ye cogo min na o la sa limanaw yɔrɔ bɛnkan min ye nin ye n'o ye Seydou Mamadu Kulubali ka tɔn ye a jarala k'a fɔ bi politikiman caman bɛ minnu bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ hali an ka sɔrɔ bosobaw caman i n'a fɔ CNTM ɲɛmaa Amadu Sangare n'u k'a ma ko Jajɛ PDG SAER ani ka taa se GDCM ɲɛmaa DEFA communication ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bosoba y'an ka jamana kɔnɔ ko hali kɔsa in na yɛrɛ min ye RPM maa mafalenba dɔ ye n'o ye Baba Mula ye o fana ko o y'i yɛrɛ sɔrɔ bɛnkan kɔnɔna la limanaw nin bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ bɛnkan nin waati na Seydou Mamadu Kulubali ale ka tɔn ko maa caman bɛ o bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la bi limanaw fasiri filɛ nin ye Suwade Bamako de ye nin fɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min sɔrɔ ka lakali aw ye bi ka bɛn ni waati ye o la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnniko ɲuman na nka a kana taa yɔrɔ wɛrɛ sisan jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna sigi min bɛna ɲɛnamaya Mohamed Ater Alidu fɛ a n'a ka maa welelenw o bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la weleweledakan mandat d'arrêt min bilala an ka kiiri tigilamaw fɛ ka ɲɛsin Karimu Keyita ma jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keyita ale denkɛ kuma bɛna k'a kan sisan jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la o kuma a ye to filɛli la Joliba TV News a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. À Bamako, tout le monde écoute Joliba FM sur 105.0.